Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛna taa Tumutu an balimakɛ Aluseni Alaji ale bɛ nɛgɛjuru kan a bɛna hakilinaw ni ayiwa ko minnu kɛra ɲina Tumutu mara kɔnɔna na Alus i ni wula i ni wula Mohamed Toure n bɛ VOA auditeurs bɛɛ fo ko bonne heureuse année ala ka samu bɛ ka na ala ka kɛ hɛrɛ ta ye o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa n y'a fɔ cogo min na Bokun ka kuma tɛmɛnen na bi ye san don laban ye nka dakuruɲɛ kelen na ko ba minnu kɛra Tumutu mara kɔnɔ ye e bɛ se ka ayiwa kumaw kan sigidadenw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ mun na u hakili bɛ to mun na min kelen bɛ ka kɛ a mara kɔnɔna na ni Tumutu sigida yɛrɛ kɔnɔ e fɛ san kɔnɔ jumɛn de kɛra ɲuman ye walima kolon ye gɛlɛya mɔgɔw hakili bɛ fɛn min la mɔgɔ tɛ se ka ɲina fɛn min kɔ ɲinan kɔni o ye ji ka yɛlɛnni ye ɲinan kɔni o ye tiɲɛniba de lase Tombouctou yɔrɔ caman na mɔgɔ dɔw bɛ u ka sɛnɛyɔrɔw tiɲɛna dɔw bɛ u ka sow binna hali an bɛ ka kuma yɔrɔ min na sisan mɔgɔ dɔw bɛ hali u bɛ sigi yɔrɔ min na a t'olu bolo donc sɛnɛkɛlaw yɛrɛ an kumana sɛnɛkɛlaw minnu fɛ ko kabini 1973 nin ko ma olu sɔrɔ donc ɲina sɛnɛ fanfɛla la tiɲɛniba de kɛra sɛnɛkɛlaw ma hali ni ye Amaja yɛrɛ ta mun bɛ Tombouctou sɛnɛyɔrɔba dɔ de don ale yɛrɛ a bonya bɛ taa hectare 600 ni 24 fɛn min tiɲɛna la ɲinan yɛrɛ o ye hectare 517 ni ye 100 sara o 100 sara da taa 85 de tiɲɛna la ɲinan kɔni sɛnɛkɛlaw y'a fɔ ko ala minɛ parce que fɛn min don a nana u seko t'a la donc u ye ala minɛ mais u ye fɛn min fɔ kɔni yanni san wɛrɛ san bɛ na autorités ka jilaja ka fɛn bɛɛ kɛ walasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na walasa san wɛrɛ nin ko in ka n'u sɔrɔ nka nin bɛɛ la o fɛn ɲuman minnu kɛra ka mɔgɔw ɲɛnajɛ kosɛbɛ Tumutu mara kɔnɔ i bɛ se k'o dɔw la kaleya an ye wa fɛn ɲuman mun kɛra mun ye Tombouctukaw ɲɛnajɛ festival caman kɛra mun ye Tombouctukaw ɲɛnajɛ hali kɔfɛ in na festival Vivre Ensemble kɛra ani festival hari ni festival caman minnu kɛra mun b'a jira k'a fɔ ko hali ni lakanabaliya bɛ mɔgɔw hakili la mɔgɔw bɛ se ka ɲɛnajɛ mɔgɔw bɛ se ka na Tombouctou ka na culture kɔfɔ an ka se ko n'an ka dɔnko an y'o fɛnɛ jira hali ni lakanabaliya bɛ mɔgɔw hakili la o kɔni kɛra fɛn fɛnɛ dɔ kɛra Tombouctou ɲinan an ka place de l'indépendance n'o y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya place ye a mɛnna a kun tiɲɛna 2012 san nka ɲinan a yɔrɔ in dilanna ka Tombouctukaw bɛɛ nisɔndiya hali ɲinan 22 septembre kɛra seliba de an kɔni ye jama mun bɔra ɲinan Tombouctou ka na place de l'indépendance la a jama in kɔni a ma deli ka ɲɔgɔn ye donc ninnu fɛnɛ b'a jira k'a fɔ ko fɛn ɲuman caman kɛra Tombouctou nka hali bi fɛn dɔ bɛ mun bɛ se ka ɲɛ ka taa fɛ baaraw fɛnɛ bɛ ka kɛ walasa Tombouctukaw minnu bɛ Tombouctou mara kɔnɔ u ka nisɔndiya surtout que sisan gouverneur mun b'an bolo n'o ye Bakun Kante hali ni baara dɔ bɛ yen mun bɛ k'a kɔnɔ baara dɔ bɛ yen ni a kan ka kɛ nka mɔgɔ bɛ ka nisɔndiya kɔni Bakun Kante ka baara ye min ye Tombouctou gouverneur ye. ayiwa taakasegin bɛ cogo jumɛn Tombouctou mara la maaw bɛ se ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ jamana kɔnɔna na ani labɛn jumɛn bɛ yen su na ka ni san kura ni ɲɛnamaya sigida la ye
Bon, hali ne bɛ ka kuma o fɛ waati min na a bɛ fɔ fɛn min ma public show, c'est-à-dire place de l'indépendance la an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɔrɔ la mun ɲɛsinnen don an ka gouverneur an ka camp militaire ma ani an ka commissariat ni mairie yɛrɛ a bɛ nin yɔrɔ 4 de cɛ la ɲɛnajɛ dɔ bɛ ka kɛ yen sisan mun tɔgɔ ye public show o public show na Tombouctou artiste nanaw bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka mɔgɔw ɲɛnajɛ walasa ka sankura in kunbɛn ɲɛnajɛ dɔ la fɛnɛ Mali finitigiw n bɛ ka kuma aw fɛ waati min na u bɛ ka ballon tan walasa bɛɛ ni kɛnɛya ka se ka kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka taa ni ka sigi la an bɛ se ka fɛn mun fɔ an ka sira ninnu kan a bɛ komi a bɛ fɔ fɛn mun ma loterie c'est-à-dire i bɛ se ka tagama ka bɔ yan ka taa Gundam i bɛ se ka se Gundam wali ka se fo Ɲapinkɛ k'a sɔrɔ foyi min sɔrɔ nka waati dɔ bɛ kɛ i bɛ bɛn ni mɔgɔ minnu bɛ binkannikɛlaw u bɛ bin mɔgɔw kan k'u ka fɛnw minɛ k'u ka wari minɛ fɛn min bɛ mɔgɔw lasiran kosɛbɛ o ye marifa minnu bɛ an cɛ minnu bɛ munumunu an cɛ o kɔni bɛ ka mɔgɔw kamana gan kosɛbɛ Tombouctou. Ayiwa n balimakɛ aw sanbe ala ka san kura ni a ka hɛrɛ caya ka na ni basigi o ni lakana ani ɲɛta aw ka mara kɔnɔ ani jamana bɛɛ kɔnɔ an ka foli b'i ye i ni cɛw la ayiwa sisan o diyara n ye kosɛbɛ sisan an bɛna an kun da koro yanni an ka kuma di an ka lamɛnbagaw ma minnu bɛ weleli kɛ an bɛ taa koro n'an balimakɛ Tijani Ouedraogo n'ale ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ koro Tijani i ni wula. Ba la Touré. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di aw sanbe sanbe ayiwa labɛn kɔni bɛ sen na aw yɛrɛ ka mara kɔnɔ kow bɛ cogo jumɛn. San yɛlɛma ɲɛnajɛ kɔni bɛ bi ye mɔgɔ caman bɛ ka labɛnw sabati i y'a jateminɛ a bɛ kɔni bɛ ka kɛ fɛn fɛn bɛ ka labɛn sabati a bɛ ka kɛ gɛlɛyaw de kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ Mali camancɛ yan fan na gɛlɛya minnu bɛ yan nɔ o gɛlɛya a tɛ se ka fɔ ka ban n'an bɛ se ka an da don minnu na dɔɔnin k'a fɔ o kɔni ye lakanabaliya gɛlɛyaw ye i n'a fɔ taa ni ka segin fan fɛ walima maaw bɛna bin mɔgɔw kan dangarewale tigilamaw kɔni bɛna bin mɔgɔw kan togodaw la ani dugumisɛnw na ka to se foyi t'u ye o gɛlɛyaw de bɛ yan kosɛbɛ mais i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na san yɛlɛma ɲɛnajɛw kɔni bɛ ka kɛ mais denmisɛnninw de bi a la kosɛbɛ maakɔrɔ kunda bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen bawo fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka nɔgɔn bi yɛrɛ ye koro sugu ye n'i y'a jateminɛ sugu kɔnɔnaw na maa caman bɛ ka misi suguw ni saga suguw de san bawo a yirala k'a fɔ ko sanyɛlɛma seli kɔni a caman bɛ sɛw ni kanuw de san mais olu sɔngɔ ka gɛlɛn n'i y'a jateminɛ koro yɛrɛ ye dugu ye mun bɛ sɛw caman ni san ni waati ninnu sera u bɛ taa ni sɛw ni kanuw caman ye Bamako nka ɲinan gɛlɛya bɛ yen taa ni ka segin gɛlɛyaw mɔgɔw ma se ka sɛw fana koron k'u mara ka ɲɛ bawo mɔgɔw sigilen tɛ yɔrɔ kelen mɔgɔw hakili sigilen tɛ o gɛlɛya bakuruba kɔni bɛ sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ni hukumu kɔnɔna na kɔni. Ka gɛlɛya ni ko to sen na ni koba minnu kɛra san kɔnɔna na ayiwa sigidadenw yɛrɛ jigi ye jumɛn de ye san kura nin na n'u b'a ɲini ayiwa kow ka falen. Yani an ka se sigidadenw jigi ye mun ye an bɛ se k'a fɔ n'i y'a jateminɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na ka bɔ Bajangara Bankas fo Koro gɛlɛya mun sera yen yɔrɔ ni sigida mɔgɔw ma 2022 kɔnɔna na a ka taa kosɛbɛ mais an bɛ se ka mun fɔ n'o kɔni bɛ mɔgɔw hakili la i n'a fɔ a kɛra kunun o ye dangarewale mun kɛra Jalasago ka maa caman bɔnɛ o nin na ani ka maaw caman wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la lakanabaliya kama ka fara o kan taa ni ka segin sira fɛ n'i y'a jateminɛ sira min b'a wele ko RN15 min bɔ Mopti ka tɛmɛ Bajangara Bankas Koro ni ka taa fo Burkina Faso Waguiya fan fɛ dangarewalew kɔni kɛra yen fan fɛ a laban yɛrɛ kɛra ba juguyara u min taara kɛ maa 20 ɲɔgɔn sara a la n'o ye taamakɛlaw ye minnu binna dugumamugu pɛrɛnta kan nka n'i ye maa caman da sumusumu na bɛna mɔgɔw ka laɲini na 2023 n'o ye sankura natɔla ye mɔgɔw ka laɲini kɔni ye mun ye o ye lakana ye lakana bɛ se ka na cogo min na i ye caman da sumusumu u b'a fɔ ko
tiɲɛ la basigi dɔɔnin bɛ yen nka jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa basigi a ka se ka na bingani wale min bɛ kɛ togodaw ni dugumisɛnw na olu ka se ka dabila kosɛbɛ ani maa minnu kɔni ni marifa b'u bolo n'u bɛ dangari walew kɛ caman y'a laɲini mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka se ka ci bul'u ma u ka se ka segin ka kuma mɔgɔw olu mago bɛ mun de la u bɛ se ka mun de to yen olu mago bɛ mun de la walasa dangari wale ninnu ka se ka dabila bawo mɔgɔw tɔɔrɔla mɔgɔ minnu tɔɔrɔla la n'i y'a jateminɛ a caman an balakaw ye n'u musolakaw ye muso caman bɛ yen minnu y'u sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama u tile bɛɛ lajɛlen ban ka boli walasa u bɛ se ka dala dumuni sɔrɔ cogo min na baɲumankɛ tɔn fɛ a caman tun bɛ dɔɔnin sɔrɔ nka an bɛ don min na baɲumankɛ tɔn olu fana caman olu kɛn bɛ ka kɛnɛ kɔrɔ u ti yan bilen o gɛlɛya kɔni bɛ yen kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na. Donc an ye dɔ ta sumusumu a y'a yira n na k'a fɔ ko ale hakilina ye mun ye o kɔni ye maa minnu wulila u ka sigiyɔrɔw la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ko u k'a ɲini olu ka segin ka na n'olu seginna ka na yala a na kɛ sababu ye basigi bɛ se ka na cogo min na walasa maaw ka se ka sigi ka kuma. Ayiwa n balimakɛ nin diyara n ye kosɛbɛ k'an b'a ka maradenw bɛɛ fo ala ka san kura ni a ka hɛrɛ caya jamanadenw bɛɛ ma ani famaw wɛrɛ ma. Ayiwa sisan an bɛna an kun da Wagadugu ayiwa an bɛ taa Burkina Faso na VOA Bambara lasigiden n'o ye Kader Traoré ale bɛna ayiwa kuma n'an ko ba minnu kɛra ayiwa sigida kɔnɔna na ni jamana kɔnɔna na Kader i ni wula. An la Mohamed Touré an la VOA Bambara lamɛnna tila bɛɛ. Tiɲɛ o la. Ayiwa t'a fɛ kuma b'i bolo. Ayiwa an cɛ an baraji ayiwa ko minnu kɛra Burkina Faso san min bɛ laban ni ayiwa n bɛ se k'a fɔ ko olu kɔni kɛra fanga dafeko ye a b'a dɔn ko Burkina Faso kɔni janvier kalo tɛmɛnen san 2022 na a y'a dɔn ko jamanatigi min tun bɛ yen n'ale tun ye Roch Christian Kabore ye ale ka fanga dafela janvier kalo tile 24 ayiwa o kɛra sababu ye ka lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Dangida bila fanga ra ayiwa o fanga dafelen min kɛra k'a jira k'a fɔ ko ayiwa lankana baliya warankatali n'o jamana kɔnɔ o fana yera k'a fɔ ko Roch Christian Kabore ale min tun sera ka kunkɔrɔta sɔrɔ karafi la ko ale ma se ka jamana basigi olu kɛra sababu ye finitigiw sera ka fanga ta ni lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Dangida ye ayiwa ale fana ye fanga ta yanni a bɛna fɔ ko a bɛ se kalo 8 kalo 9 ma ale fana ka fanga daferela ka bɔ finitigi dɔ wɛrɛ fɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ayiwa ale fana ye filɛli kɛ k'a ye ko Dangida ka fanga taabolo bɛ taara fan min fɛ ayiwa u tɛ se ka jamana bɔ lankanabaliya kɔnɔ ani ka jamana yɛrɛ basigi ka fasodenw yɛrɛ minnu y'o ka sigidaw bila ka se ka taa o yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la maa kɔkɔlenw o minnu wele ko PDI personnes déplacées internes n'olu bɛ cayara jamana kɔnɔ fo ka taa se 1,000,000 ani waa 80 ɲɔgɔn ma ko olu bɛɛ y'u ka sigidaw bila dugudenninw kɔnɔ ka na o yɛrɛ sɔrɔ dugubabaw kɔnɔ an ka maraw kɔnɔ ayiwa capitaine Ibrahim Traoré sera fɛnɛ ka fanga ta nka hali bi lankanabaliya b'a sen kan tiɲɛ don baara bɛ kɛra nka hali bi an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jamana yɛrɛ ma lankaniya fɔlɔ sabula bɛnkanni wɛrɛw de kɛra jamana fan naaniw bɛɛ la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ko min fana bɛ kɛra ko kura ye jamana kɔnɔ o ye ko fasoden dɔ ye wulikajɔ kɛ ka murutili kɛ ka nisɔngoya jira ko fo Faransi lasigiden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ ani Faransi ka sɔrɔdasi daga min yɛrɛ bɛ Wagadugu kɔnɔ ko fo olu ka se ka jamana bila ka sigiyɔrɔ di Rusilakaw ma minnu bɛ se ka na jamana yɛrɛ lankanaya ayiwa an minnu wele ko pro-rusiw ani anti-français olu fana b'o sen kan hali bi a yira fana ko Rusilakaw fana ka dɛmɛ bɛ sera Burkina Fasolakaw ma dɔɔni ka taa maralafɛnkow fan fɛ i n'a fɔ sɔrɔdasi minnu wele ko Blendo ani marakaw yɛrɛ olu bɔra Rusilakaw ka jamana na ka na se faso kɔnɔ dɔɔni an b'a lɔn a ko bɛ taga yɔrɔ min na n'a sɔrɔla i n'a fɔ Mali la jɛkulu fanga sɔrɔdasi jɛkulu walima jɛkulu min sigi bɔra Rusilakaw fɛ ka na se Mali la o minnu wele ko Wagner an b'a lɔn an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ni olu Wagner kelen ninnu bɛna se ka sigi Burkina Faso nka sɛgɛsɛgɛliw b'a yira n na ko en tout cas an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni Wagner ani ayiwa Kader i ni ce o la sisan an bɛ segin ka taa Bamako n'an balimamuso Madame Haidara n'ale ye musojɛkulu ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ se ka hakilinaw di san kɔnɔna na min kɛra u fɛ u n'u yɛrɛ ka sanbe fɔli Madame Haidara i ni wula
ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di kɔni basi t'aw la ye ayiwa i bisimila bi ye san laban don laban ye ayiwa mun de kɛra jamana kɔnɔ aw yɛrɛ hakili la min tora aw la a b'a fɛ ka kuma minnu kan ni sanbɛ foli fana b'i bolo k'a lase yan ni welekan k'a ɲɛsin jamanadenw ma walima jamana fanga yɛrɛ ma i bisimila. 2022 kɔnɔ ni marqué kosɛbɛ 2022 na muso y'an fan fɛ surtout violence basée sur le genre a y'a ye sɛgɛ min dara musow kan muso min fagara ci conjoint y'u faga ka brutalité k'u la violence basée sur le genre o de y'a marqué kosɛbɛ ani déplacé minnu bɛ fɛnɛ ala la da muso de ka ca wa mun ye muso ye ko den de sɛbɛn olu den cɛ kelen tɛ ka muso fila muso saba muso naani ta ni insécurité nana donc bɛɛ bɛ boli cɛw y'u ka sagini ta u bɛɛ ta muso de bɛ a den n'a minɛnw k'u bɛɛ sama nɔfɛ u bɛna ka na bila yɔrɔ min na fɛnɛ an ɲɛ b'o yɔrɔ fɛnɛ na o fɛnɛ man nɔgɔn o bɛ n sɛgɛn donc olu mɔgɔda ye ko marqué kosɛbɛ fɛngɛ na 2022 kɔnɔ violence bon ayiwa welekan jumɛn b'i bolo k'a lase faamaw ma barisabu hali ayiwa diinamaw kumana réfugiés nu kan ni déplacés kan minnu bɛ Bamako ko siyɔrɔ t'u bolo u ka lahalaw ka gɛlɛn ani jigi min b'aw la yɛrɛ muso kunda san kura nin na min bɛ se ka kɛ walasa ka nɔgɔya dɔw caman ka ayiwa sigiliko na u ka lahalaw kan ye. insécurité min bɛ senna o ka nɔgɔya nɔgɔya bɛ ka don a la nɔgɔya bɛ ka da la déplacé min bɛ se ka sigi cogo min ka t'u sigi yɔrɔ la a bɛ se ka sigi cogo min ka t'u sigi yɔrɔ la k'a sɔrɔ degun t'u kan sɛgɛn t'u kan ka t'u lafiya ka bɔ fiɲɛ ni soso ni sɛgɛn nin na quoi il faut k'u lasigi cogo min ka t'u sigi yɔrɔ la bon point de vue politique ni muso ka fɛngɛ la loi 052 ka se ka lawaleya muso ka se ka place sɔrɔ k'u da don dugu siganko la développement muso ka da don a la élection yɔrɔ la o nomination na o muso bɛ se ka impliquer la cogo min 052 o de bɔ a la a tila tuguni ka loi min bɛ yen nɔ sur les violences basées sur le genre a bɛ se ka adapter cogo min pour que muso ka lafiya sinon e y'a dɔn muso sɛgɛnna 2022 nin kɔnɔ muso sɛgɛnna kosɛbɛ bon insécurité fana bɛɛ ka nɔgɔya dɔɔnin dɔɔnin mais je crois que hali bi k'an ka effort kɛ insécurité kan. ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ i san bɛ o la halisa ala ka san hɛrɛw kɔrɔcɛ amina rabi amina jamana ala k'a yiriwa ala k'a taa ɲɛ ala k'u se an kɔrɔ k'a ka fanga duguma i ni ce ayiwa Haidara ayiwa i ni ce o la ayiwa sisan amina rabi amina ayiwa an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yan'an ka segin ka na kuma di ayiwa an lamɛnbagaw ma minnu b'a fɛ ka sanbɛ foliw kɛ.
ayiwa an ka balimaw an ka foli b'a ye halisa a bɛ an b'a fɔ jamukan de kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna ni sange 39 yan sisan VOA so b'a kɔnɔ n'o studio 10 ye an y'a fɔ cogo min na san laban don laban de don an bɛ sanbɛ foliw la ka lajɛ min tora ɲinan san nin n'o ye san 2022 min tora jamanadenw hakilinaw na ani u jigi bɛna se mun ye ani lahiduwa kura minnu bɛna ta ka san kura nin kunbɛn ayiwa sani an ka taa New York an balimakɛ Abu Draman Traore fɛ a yirala k'a fɔ ko VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar ale bɛ nɛgɛjuru kan an b'a daminɛ n'ale ye fɔlɔ Nama i ni wula Mohamed i ni wula an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula i ni ce o la i Jara ayiwa bi ye san don laban ye dɛ ayiwa mun bɛ sen na Dakar ye wala comme i y'a fɔ cogo min na an bɛ san dɔ laban na le 31 décembre ni waati sera bamananw ka kuma don ginkajɔ de bɛ fan bɛɛ nka san laban in na kunun bɛɛ b'a dɔn kɔni Sénégal ni a ma turu mɔgɔ si la wulikajɔba dɔ kɛra yan société civile politique mɔgɔw ani comment dirais-je jamanadenw bɛɛ lajɛlen wuli tigɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nanbara dɔ yera jamana kɔnɔ yan Cour des comptes n'a y'a jira k'a fɔ u ye nafolo min labɔ walasa ka coronavirus bana kɛlɛ n'a a nafolo hakɛ sera fo CFA wari miliyari 100 ma Cour des comptes ɲɛ jira k'a fɔ ko nanbara dɔ kɛra nafolo in na nanbara min kɛra la ko nafolo hakɛ min nanbara bɛ se 100 miliyari hakɛ ma o kama société civile ni politique mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ka wulikajɔba kɛ kunun ka jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ mɔgɔ minnu tun bɛ nafoloko in kun na o wulikajɔba kɛra o ye mɔgɔ caman marqué san bannen na Sénégal yan an bɛ waati min na o kɔfɛ fana t'a fɛ o kɔfɛ fana comme an bɔra san min kɔnɔ a bɛ komi wulikajɔ caman kɛra jamana in kɔnɔ politique kunda société civile kunda surtout an bɛ se ka fɔ ko politique kunda Sonko ka affaire o ma fili mɔgɔ si la yan n'o ye ani mɔgɔtigi Adji Sarr ka binkaniwale ye o ma mɔgɔ to a nɔ la bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ o kama an bɛ waati min na fana ani surtout Mali jamanaden minnu fana sigilen bɛ yan yɔrɔw dɔ la fana kasara ye dɔw sɔrɔ dɔw fana olu fana hakɛw b'u bolo u ɲɛsira Mali lasigidenso ma ka fɔ fo k'o hakɛ ninnu de ka ɲɛnabɔ parce que u sigilen bɛ yan dɔw yɛrɛ bɛ yan fana u ko Mali lasigidenso bɛ yan hali u t'a dɔn yɛrɛ a bɛ baara kɛ cogo min na jango minnu bɛ région ninnu na n'o ye carte d'identité ko ye o gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ ka Mali carte d'identité yɛrɛ sɔrɔ par exemple k'i to Tambacounda walima Kolda an bɛ waati min na ko bi ni i bɛna Dakar nali ma nɔgɔ i bɛ se ka 4,000 5,000 hakɛ sara n'i nana fana carte d'identité fana i b'a sɔrɔ cakɛdaw dɔ la a tɛ jate o kama san kura in hukumu kɔnɔna na Mali jamanaden minnu sigilen bɛ Sénégal u ye wele bila Mali marabagaw ma k'a fɔ u ka ɲɛɲin'o la walasa cakɛdaw la i n'a fɔ banques la u ka carte d'identité bɛ se ka jate cogo min na o ŋaniya bɛ Mali jamanadenw bolo bi a mɛn'u bolo nka hali bi welekanw dɔrɔn u bɛ ka fɔ Mali marabaga kura minnu bɛ bi n'o ye Assimi Goïta n'a ka jama ye u ka fɛɛrɛ ɲɔgɔn na walasa u ka se ka solution sɔrɔ la u ka Mali carte d'identité bɛ se ka jate yan cogo min na bari an bɛ waati min na Mali carte d'identité a tɛ jate ni passeport tɛ i tɛ se ka par exemple compte banque dayɛlɛ o kama u y'a ɲini Mali marabagaw ma u ka fɛɛrɛ ɲini o la walasa olu fana ka bugunnatigɛ sɛbɛn n'o ye carte d'identité se ka jate cakɛdaw dɔ la i n'a fɔ banque ayiwa o kɔni ye laɲini ɲuman ye ayiwa i sanbɛ ala ka san wɛrɛ san kura ni a hɛrɛw caya o diyara ye kosɛbɛ i ni ce o la amina ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimamuso Ayida Kone ma Ayida i ni wula aw n'u la kɔni baasi t'aw la ye an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma an tɛna hɛrɛ la k'an bɛɛ si hɛrɛ la o diyara ye kosɛbɛ ayiwa san don laban don dɛ sanbɛ foli ayiwa e yɛrɛ fɛ ko ba jumɛn min kɛra ɲinan ni hakili b'o la halisa ayiwa ni jigi min b'i la san kura nin na fana lahiduwa minnu bɛ se ka ta ka ɲɛsin ayiwa sigidadenw ma walima aw yɛrɛ walima jamana ma jamana fanga ma ayiwa welekan jumɛn b'i bolo foli jumɛn b'i bolo k'a lase
o ɲininkali diyara n ye n'i ye ɲinan san jate minɛ an bɛ se k'a fɔ san gɛlɛyara a daminɛ kosɛbɛ mais o gɛlɛya ma anw décourager surtout anw minnu ye baara kɛ culture kɔnɔna na a m'an décourager a m'an salaya ka da mun kan an ye koba caman boloda ni an b'a fɔ minnu ma k'a fɔ ko ka tasibila kɛ ka taa se artiste baw ma an y'olu kɛ ɲinan san kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ gouvernement de transition fɛnɛ tilala ka culture ka baara kɛlenw kɔnɔna na ka journée de légitimité traditionnelle k'o sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka légitimité traditionnelle bɛɛ wele u kana Bamako kana hakilinaw di ɲɔgɔn ma o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ an tilala ka biennale africaine de la photographie kɛ halisa o bɛ sen na o bɛ taa kuncɛ fo février 2023 kɔnɔna na donc nin ye fɛn belebelebaw ye hali 21 octobre fɛnɛ na an ye soirée dɔ k'o la ka tasibila kɛ ka taa di artiste ma se tɛ minnu ye ani minnu tora Mali kɔnɔ k'a fɔ k'olu bɛ sa Maliko la an ye tasibila kɛ ka taa di olu ma donc nin ye koba ye minnu tora an hakili la an se ka ɲina minnu kɔ ni Ala sɔnna ma fɛnɛ 2023 kɔnɔ an bɛna belebelebaw boloda minnu b'a to maliyɛnw bɛ hakili bɛ to culture kɔnɔna na parce que culture de ye fɛn ye i ka fɛn bɛɛ tora i bolo ale de bɛ se ka to i bolo mun b'a to i b'i danbe dɔn mun b'a to i b'i taa yɔrɔ dɔn donc ka sankura foli ka di d'abord VOA ma VOA cɛ n'a muso salon kɛra ɲinan kɛra dɔw ɲɛnɛ salon ma kɛ olu ɲɛnɛ a kɛra anw minnu ɲɛnɛ an ma fosi kɛ Alahu Taala la an bɛ dugawu de kɛ ɲinan san Ala ka ban hɛrɛ kɔnɔ a ka taa n'a ka cortège de malheur bɛɛ a k'a traîner ka taa yɛrɛ nɔ kan parce que gɛlɛya a tɛ tɛmɛ nin kan ka hɛrɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ye si ni kɛnɛya a bɛ Ala bolo Ala k'a di an ma Mali ko Ala ka maliyɛn bɛɛ bɛn kelen ma gɛlɛya min bɛ malidenw kan ni o ye an ka kɔrɔnfɛkɛlaw ye ka na se fo kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛlɛ bɔ an kunna insécurité min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka insécurité bɔ an kunna ka maliyɛnw bɛɛ bɛn kelen ma k'a fɔ bana bonne et heureuse année surtout si ni kɛnɛya kɔnɔ labanko ɲuman ka foli di VOA yɛrɛ ma kosɛbɛ. Ayiwa nin diyara i Kone an ka foli b'i ye ayiwa sisan an bɛna taa New York an balimakɛ Abu Draman Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Harlem Abu i ni wula ale tilenna monsieur Touré basi tɛ yen i sanbe sanbe amin ayiwa ok n ka foli bɛ lamɛnnibaga bɛɛ lajɛlen ye o diyara n ye kosɛbɛ an kɔni kow ka ca a juguman ni ɲumanw cara san tɛmɛsan bɛɛ labanna nin kɔnɔ an tɛ se ka segin a bɛɛ kan an bɛ min kɛ an bɛ dugawu de kɛ kosɛbɛ hali bi ne b'a fɔ monsieur Touré Ala ka hakili ɲuman di buna hadamaden yɛrɛ de ma amin amin parce que buna hadamaden kɛra fɛn dɔ ye bi bi in na hali bagan ka fisa n'a ye parce que n'i y'a jateminɛ u b'a fɔ diɲɛ fan bɛɛ hali ne ye n baarakɛɲɔgɔn dɔw ye n ka chinois o fɛn u b'a fɔ ko ni mɔgɔ mun tɛ u b'a fɔ ko ninnu bɛ n'a fɔ jakuma ni wulu ni jakuma mais n'i ye wulu kelen ni jakuma kelen bila ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ olu bɛ tila ka tulonkɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ anw dɛsɛlen b'o la donc fo ka hakili ɲuman de di buna hadamaden ma n'o tɛ diɲɛ yɛrɛ de sigilen bɛ tasuma kan an ma se ko ɲa tiɲɛni bɛna barika na bolo an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi Ala ka jamana Ala ka diɲɛ kisi an bɛɛ bɛ ni kunfiɲɛ cira bɛɛ b'i kunna dɔɔni an b'an ka jamana taari jateminɛ Ala ka hakili ɲuman di marakɛlaw ma u ka jamanadenw ka kumakan lamɛn jamanadenw fana k'a dɔn k'a fɔ ni fanga bɛ ka taa sira min fɛ n'u tɛ ka n'a y'a sɔrɔ u tɛ ka ko kɛ min tɛ bɛn min tɛ bɛn a bɛ se k'o fɔ bon an ka jɛ ka jalaji min ɲɔgɔn fɛ ni jiji min n'o sera an b'o min ɲɔgɔn fɛ ne bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ la aw ni ce aw ka baara la i ni ce o diyara ye kosɛbɛ i Traoré i sanbe sanbe ayiwa sisan an bɛna kun da jamana kɔrɔnfan la kɛrɛnkɛrɛnna ɲɛfunke ni VOA lasigiden VOA Bambara lasigiden Seku Mayiga ale bɛ nɛgɛjuru kan Seku i ni wula Sheikh Aba Touré ni wula i ni ce somɔgɔw bɛ di baasi foyi t'an na alhamdulilayi an b'a Ala tanu k'aw fo kosɛbɛ o diyara an ye kosɛbɛ an ka foli b'aw bɛɛ ye fana bi ye san don laban ye mun de falenna ɲɛfunke sigida kɔnɔ ayiwa ko ba minnu kɛra san kɔnɔ ne yɛrɛ hakili bɛ mun na ni sanbe foli ni ayiwa welekan minnu b'aw fɛ ka bɔ mara kɔnɔ i bisimila Sheikh an bɛ se ka fɛn fɔlɔ min fɔ ka dugawu kɛ dɔra Bambara ye k'a fɔ ko u bɛ baara min na a nafaba de bɛ se an ka sigida maaw ma k'a sababu kɛ u bɛ kunnafoni jɛlen a kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di maaw ma parce que o fana bɛ se ka kɛ dɛmɛ ani cogoya min maaw na u tin na se ka don ɲɔgɔn na o ye koba de ye
a koba filanan min kɛra fana o ye sanko samiya kɔni ɲɛna fo k'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin baganw ye balo sɔrɔ hadamadenw fana ye balo sɔrɔ ɲina samiya dɔw ko a ka ca san 40 an ma ɲɔgɔnna sɔrɔ baji fara hali bi yɛrɛ gɛlɛya minnu bɛ sigida kɔnɔna la taama sira fɛ baji a caman nɔgɔya k'a sababu kɛ navigation bɛ ka kɛ fo nin waati in na bateau bɛ ka tɛmɛ maaw dun bɛ siran mobili taamani fɛ k'a sababu kɛ siraw man ɲi ni baji kɔni tɛ yen nɔ o bɛna kɛ gɛlɛya dɔ ye o samiya kelen kelen fana kɛra sababu ye ka dɔw fana dusukasi ka sababu kɛ dɔw ka maloforow ji donna a la ka tiɲɛnibaw kɛ u kun nka maaw b'a fɔ yan nɔ ko ni ji mana fɛn fɛn tiɲɛ k'a b'a tilan jardinw bɛ ka dilan nin waati in na balo sɔrɔla malo bɛ ka tigɛ nin waati in na ko caman kɛra la ɲɛfuli kɔnɔna la yɛrɛ sigi maaw yɛrɛ sigi caman kɛ walasa ka maaw tin don ɲɔgɔn na i n'a fɔ ka gɛlɛya dɔw kunbɛn samiya waati sɛnɛkɛlaw ani bagantigiw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababuba de maaw ka se ka u ka baara caman kɛ kɔn kɔnɔna la an bɛ ala tanu ani maa minnu y'a ŋaniya ɲuman ta ɲɛfun a n'a sigida mɔgɔ caman na walasa mɔgɔw na se ka bagantigiw ka se k'u ka baara kɛ sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ maa si ma bila ɲɔgɔn na an bɛ ala tanu fo nin waati in na se k'a fɔ ko hali don kelen an y'a mɛn k'a fɔ ko bagantigi ani sɛnɛkɛla kɔni bilala ɲɔgɔn na nin n'a ta bɛɛ kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ dugawu kɛ an kɔni bɛ ka ban bi gɛlɛya fɛn fɛn bɛ mali kan ala ka sankɔrɔtɔ ala k'a to malidenw bɛɛ ka tinbɛ ɲɔgɔn na ala ka sankura in n'o ye 2023 ye ka kɛ san min gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ mali kan a bɛɛ an kan ɲɛma basigi olu dɔrɔn de ka segin ka na an ka jama an bɛ min dɔ kɔrɔlen ka sababu kɛ kɔrɔlen an ka nɔri sigila yan nɔ i bɛ se k'i ka nafolo bila i ka da la k'a sɔrɔ hali kon t'a da la fo ka taa dugu jɛma di san ma nka bi bi na o tɛ se ka kɛ ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ n balimakɛ an ka foli b'aw ye fana ala ka basigi ni hɛrɛ ni nɛɛma o sigi o mara ninnu bɛɛ kɔnɔna ka jamanadenw kan bɛn i ni ce o la mayiga ayiwa sisan an bɛ segin ka na amerika jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna philadelphie n'an balimakɛ mamadu bɛn jabate ale bɛ nɛgɛjuru kan bɛn i ni wula i ka kɛnɛ aya bi kɔni o ye décembre kalo o tile laban ye dɛ n'o ye san bantɔla ye pewu ayiwa an mɛnna ɲɔgɔn kan baro la taa ka segin la dɔgɔkun o dɔgɔkun e yɛrɛ fɛ ko baw jumɛn i hakili tora minnu na jamana kɔnɔna na n'a kɔ kan a kɛra tunkarankedenw maliyɛnw ni ayiwa tɔw cɛla ye ni foli min fana b'i fɛ k'a lase ayiwa i bisimila kuma b'i bolo d'accord Mohamed n b'i fo maa maa bɛ k'an lamɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo diyara n n b'a f'u bɛɛ ye ko happy new year diyara n kosɛbɛ i ni ce o la san kura min bɛ nale ala ka hɛrɛ caya gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔnɔdenw kan ala ka gɛlɛya in bɛɛ lata ɲina amina an ye gɛlɛya min ye san in kɔnɔna la ala kana kɛ an ko gɛlɛya ye san nata in kɔnɔna la an bɛ tila ka dugawu kɛ an ka mɔgɔ minnu sara nin kɛlɛ na sɔrasi wo sivili wo kerecɛn wo an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya ala ka yafa k'u ma minnu bananen don ala k'u fana bɛɛ ka bana nɔgɔya ala ka dugawu bon ko ba minnu kɛra mura fagali ko b'o la sivili hakɛ minnu fagara yen o problème ye fo an k'an jija ka solution sɔrɔ o la ka enquête kɛ ka ko dayɛlɛn ka sani diɲɛ mɔgɔw ka na sanction baw ta an kama ko la parce que u t'a ko bila donc o ɲuman min an yɛrɛ ka enquête kɛ ka ko ɲini k'a ɲɛdɔn parce que minnu fana ka mɔgɔ sara olu fana tɛna yafa donc fo kow ka ɲɛdɔn ka kow dilan ka fo ka bɛn k'a la an bɛ se ka kow dilan cogo min na n'i y'o bila i bɛ na ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi minnu minɛna donc a nana ni gɛlɛya caman ye an ni Côte d'Ivoire cɛ an dun ye sigiɲɔgɔnw de ye an bɛ ala deli ala ka se ka nin ka se ka kɛ gɛlɛya nin ye an yɛrɛ ye u ye jugement suguya minnu kɛ ka ko ɲagami ni ɲɔgɔn cɛ ka a maloya ka bon quoi donc an bɛ ala deli ala k'an ka jugew ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka jamana in minɛ n'u bolo fila ye parce que jamana in bolo de bolo ni ko min ma ɲa u kana fɔ karisa bɛ fanga la bi u ka tugu o nɔfɛ a bɛ jamana tiɲɛ u ka marché tiɲɛ kan donc
ani inondation minnu kɛra bon mɔgɔ caman t'i da maga mɔgɔ minnu kungo bɛ ka se mɔgɔ minnu ma kosɛbɛ engrais kow gɛlɛyara jiw nana ka tiɲɛniw kɛ bon ninnu bɛɛ tun bɛ se ka kunbɛn mais an yɛrɛ ka an ka faamaw ka malgérance an'u tɛ baaraw ɲɛdɔn o nana ni gɛlɛya caman ye an bolo ka na fara CEDEAO ka sanction kan an yɛrɛ ye sanction min laɲini fɛnɛ an yɛrɛ ye donc olu fɛnɛ bɛɛ na ni gɛlɛya caman ye je crois que nin kan k'an sɔn expérience la an ka se ka san kura nin kunbɛn cogo min na san kura min an bɛ se ka jamana in jɔ tiɲɛ kan parce que jamana tɛ jɔ nkalon kan dɛ foyi tɛ dilan nkalon kan Mohamed donc an k'an jija maliyɛnw an ka denmisɛnninya kuma ninnu dabila faransi y'a don tan faransi y'a bɔ tan a ye nin kuma ninnu bila an k'an yɛrɛ fɔlɔ lajɛ an k'an yɛrɛ dilan parce que an yɛrɛ bɛ min da an yɛrɛ kan an yɛrɛ bɛ min da jamana kan mɔgɔ si t'o dan kan donc an kana taa baga mɔgɔ si ma an k'an yɛrɛ lajɛ an k'an yɛrɛ dilan ala ka kɛ san min natɔ filɛ nin ye o san kura in kɔnɔna la an ka se ka faamuyali kɛ k'a fɔ jogo caman bɛ yen jamana cili caman bɛ yen a bɛɛ y'anw yɛrɛ de nɔ ye an ka élection min fɛnɛ bɛna kɛ ala k'an dɛmɛ an ka se ka élection in kɛ bɛn kɔnɔ lafiya kɔnɔ ala ka mɔgɔ ɲuman d'a ma min bɛ jamana in fɛ jamana in den b'a la jamana kɔnɔ denw hinɛ b'a la an bɛ ala deli ala k'o mɔgɔ d'a ma Mohamed an b'aw yɛrɛ fo an bɛ dugawu kɛ ala k'aw bolo mɛn a ka baara la aw bɛ kuma di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka hakilinata fɔ an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la silamɛ ma bɔ chrétien ma bɔ a la fila ma bɔ a la maninka ma bɔ a la bamanan ma bɔ a la baara kɛko ɲuman y'o di an bɛ ala deli ale di ala ka baara kɛko ɲuman ye a dusu don aw la amina i ni ce o la i yɛrɛ sanbɛ ala ka sankura hɛrɛw cɛya ayiwa i ni ce k'an bɛ bɛɛ fo ye Philadelphie ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Mali la kɛrɛnkɛrɛnna Kayi mara la an balimamuso madame Ɲangado Lobo Traoré Jɛnɛba Lobo Traoré ale b'an bolo n'ale ye Kayi bulonba ɲɛmɔgɔ ye madame i ni wula i ka kɛnɛ ayiwa aw tilenna de hɛrɛ la kuma b'i bolo san don laban don n'an ko an ka Kayikaw wele an k'u ɲininka ayiwa layidu kura min b'a bolo jigi min b'a bolo san kura na n'Ala sɔnn'a ma ayiwa kuma b'i bolo madame alhamdulilayi rabil alamin heure damadɔ de tora sisan ni an bɛ 2022 mun na n'a kun bɛ cɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka kun tɔ cɛ hɛrɛ ani baden na parce que san laban na an yɛrɛ bɛ mun ɲɛ kosɛbɛ o ye denmisɛnninw ka accident de ye u hakili tɛ sigi u bɛ girigiri u bɛ t'u yɛrɛ jogin k'a sɔrɔ tile kelen girin dɔrɔn donc an bɛ dugawu kɛ ala ka dɔ bɔ accident na n'o yɛrɛ fana bɔra yen nɔ san kura min bɛ nalen n'o ye 2023 ye Mohamed Touré an bɛ ala deli ala k'a kɛ bɛn san ye n'o ye la paix ye an bɛ ka mun ɲini bi n'a bɛ san 10 bɔ parce que balawu jiginnen bɛ jamana in kɔnɔ donc an bɛ ala deli a ka kɛ bɛn ye a ka kɛ sabati ye maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ minnu fana bolo n'o ye autorité de la transition ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka jamana in ta fanga ala k'a d'u ma ala ka hakili ɲuman d'u ma mɔgɔ jugu minnu b'u senkɔrɔ an y'a ɲini ala fɛ ala k'u sɔbɔ u la u ka se ka hakili ɲuman sɔrɔ ka jamana in lataga ɲɛfɛ parce que ne bɛ mun fɔ anw bɔra IBK ko de la ko mauvaise gouvernance n'a fɔra o IBK tɔndenw halisa o n'olu de bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc anw kɔni bɛ ala deli ala ka u sɔbɔ o mɔgɔ ninnu na yaasa jamana bɛ se ka sira kura ta an bɛ ala deli fana kɛnɛya ala k'o di jamanadenw ma n'i y'a mɛn i bɛ fɛn o fɛn kɛ o k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ ala ka kɛnɛya camanba di an Kayikaw an yɛrɛ kɔni bɛ mun jɔrɔ Kayi yan mun ye kɛnɛya fanfɛla ye anw ka dɔgɔtɔrɔso ye an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ an ka autorité locale ani autorité nationale fana
u k'u ɲɛsin kayi dɔgɔtɔrɔso in ma halisa. Ayiwa parce que halisa minɛn tɛ yen ka se ka n'anw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ. Ayiwa i ni ce o la sisan an bɛna taa Abidjan kɛrɛnkɛrɛnna VOA Bambara lasigiden min bɛ yen n'o ye Ayisa Jara an bɛna kuma laban d'ale ma dakuru ɲɛ kelen na Ayisa i ni wula. Ayiwa i bisimila. Ayiwa waati bɛrɛ miniti kelen ni tilankɛ tora an bolo dakuru ɲɛ kelen na e bɛ se ka mun fɔ san laban don laban na Abidjan ye mun bɛ sen n'a ye welekan jumɛn b'a bolo i bisimila. San laban na Abidjan an b'a fɔ ko san tɛmɛnen bɔ san b'a tɛmɛ ban nka an bɛ se k'a bila san tɛmɛnen na ka ban san 2022 o damadama kɔni kɛla Côte d'Ivoire min bɛna to Ivoirien hakili la o min bɛɛ ye an ka sɔrɔdasi 49 ka minɛni Mali la. Fana ni san kelen na fana an ka parti politique mɔgɔw y'o mɔbɔ ni Simon Dago Laurent Dago ka furumuso kɔrɔ ale y'a ka parti politique ye fana ni min bɛ wele ko MGC Mouvement de Génération Capable. A sɔrɔ ale ta kan an y'a fɔ ko Laurent Dago y'a ta bila Sénat ka taa san 2021 donc san tɛmɛnen de kɔfɛ ale fana ka parti politique bilala a Sénat. Franisa Jebide Mutube Jamana ko kan ka taa Sansegi ale segila ka na Côte d'Ivoire novembre kalo tiri mɔgɔ ani wɔɔrɔ la ɲina san kɔnɔ fana ni o min kɛla nisɔndiya ko ba ye Ivoirien bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ ma a fununen sabula bɛɛ mɔgɔ de ye min bɛ se ka jama lajɛ kosɛbɛ Côte d'Ivoire fana ni gata dɔla kaso la Simon Bernard kuma ale na ni hakili ɲuman ye ka yira k'ale hakili sigila sisan a kɛla mɔgɔ ye min ka sisan ka tɛmɛ bɛɛ yɔrɔ kan. Ayiwa Ivoirien bɔla caman ka taga kunbɛn fana ni. Ayiwa i ni ce o la waati sera an ka foli b'i ye. Ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani n bɛna dan sigi an ka bi baro la aw ni ce aw ni baraji an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma diɲɛ fan 14 kɔnɔna na aw san bɛɛ Ala ka san kura ni a hɛrɛw jamanadenw bɛɛ la fan bɛɛ la. Ayiwa jamukan tun labɛnna balimakɛ Senimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Alfredo bolo ni jamukan lasera aw yɛrɛ ma Mohamed Touré fɛ aw ni ce tulomajɔ la.